Kile ni ale bɔra a tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔ. O la an ka foli ani tanni o bɛ Mali dugu bɛɛ lajɛlen ye. Nin de ye an don kan ye bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bakuruba filɛ. An bɛ wagati min na sisan furancɛ fanga kɔnɔna na bɛɛ fanga ko bɛ ɲini kana don galama na. Ka kɛɲɛ ni nin waleya ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye mun ye? Mali kɔnɔ musomanni caman ka kalanko bɛ ka dan sira la k'o sabu kɛ u bɛ baaramisɛnnin minnu kɛ kalan senfɛ. Ninnu de bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min na, Mali la bɛɛ fangako kɛlen don kunnasiriko ye. O la kunnafonidilaw y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ bɛɛ fanga kɛcogo ko la Mali la. Kunnafonidilaw jɔyɔrɔ dun bɛ se ka kɛ mun ye bɛɛ fanga kɛcogo la? Ne ni aw an ka jɛ ko la Maimuna daw fɛ. Bɛɛ fanga ye fɛn min nana an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 26 san 1991 jadiw kɔfɛ. Bɛɛ fanga nali an ka jamana kɔnɔ a ma kɛ Mali kunnafonidilaw kɔ. Mali la kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka bɛɛ fanga sabatili ko la. Ka jamanadenw kunnafoni, ka fanga la kɔlɔsi ani ka barow sigi a ko kan. An bɛ waati min na i ko sisan gɛlɛyaba de bɛ o kunnafonidila ninnu kan k'a sababu kɛ fɛn caman ye. O min bɛ se ka a fanga dɔgɔya a ka baara kɔnɔna la. Le Mali occupe une place primordiale, une place de sentinelle, une place de prévention et d'alerte dans la démocratie. Kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛɛ fanga sabatili la an ka jamana kɔnɔ. Sabula bɛɛ fanga sigilen don sariya dɔw de kan ni dankarila o la kunnafonidilaw bɛ wuli k'u jɔ. O la u b'u seko kɛ. Et la presse joue en quelque sorte à travers ses moyens et aussi le climat politique. La démocratie même est liée à la presse malienne parce que bɛɛ fanga sirilen don kunnafonidilaw la. San 1991 yaasa bɛɛ fanga ka banba kunnafonidilaw y'u jeni yɔrɔ fi. O la an bɛ se k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. En tout cas dans la démocratie, dans, si vous voulez bien, le rayonnement de la démocratie. Maa dɔw bolo fɛn min ye o bɛɛ fanga ye o ni maliyɛnw ka kow tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. O la o y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw kan k'u sabati an yɛrɛ ka tabiya kɔrɔlenw de kan yaasa ka se ka an ka bɛɛ fanga sabati an yɛrɛ ye. Démocratie là benant de fabriquer de toutes pièces. Cette notion de démocratie qui est venue de l'Occident là, an ka fɛn tɛ. An ka président dɔ bɛ yen Musa Tarawele a y'a kuma fɔ a don sommet de Gaulle la François Mitterrand. Nous on a notre démocratie à notre manière. Donc olu ka démocratie mun filɛ nin ta n'u bɛ ka kuma fɔ an yɛrɛ bɛ se k'an sigi k'an ka génie utiliser. Donc ne bolo le mot démocratie là comme n y'a f'i ye cogo min tubabuw ka parce que c'est une notion qui nous a été importée. Mali bɛɛ fanga ye gɛlɛya caman sɔrɔ wagati caman na ka farafintigilakaw ka fanga kan o n'a ɲɔgɔnna caman. Nka o n'a ta bɛɛ kunnafonidila dɔw b'a sɔrɔ k'a fɔ ko kunnafonidi sira ani bɛɛ fanga ko olu kɛlen i n'a fɔ filani minnu nɔrɔlen don ɲɔgɔn na. Sabula u si tɛ se ka taa ka si to. Quand on dit démocratie, c'est la liberté d'expression, c'est la liberté de penser. Ni a fɔra bɛɛ fanga dɔrɔn o ye de ka i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'i hakilinan di k'a sɔrɔ damakarigi la ani kunnafonidilaw ka sira bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Je pense que la presse elle est indispensable. Donc il n'y a pas de démocratie sans presse et il n'y a pas de presse sans démocratie. Non, les deux sont liés. En fait, il n'y a pas de démocratie sans liberté de presse. Ni fila bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa u sirilen don ɲɔgɔn na. On parle de la presse. Donc la démocratie est étroitement liée à la presse. K'i da tu bɛɛ fanga kuma la o gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi kunnafonidila dɔw ka fɔ la. D'abord, il y a eu coup d'État en 2020 et après le coup d'État. San 2020 fanga dafiri kɔfɛ ɲininkali caman de bɛ ka kɛ bɛɛ fanga kan sabula a tɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. Donc on peut dire tout simplement qu'aujourd'hui la démocratie se porte très mal au Mali. On ne sait pas au Mali sur quel texte on joue aujourd'hui. Est-ce que bibi na Mali la an t'a dɔn baara bɛ ka kɛ ni sariya sɛbɛn min ye sabula ko caman tɛmɛna. Sous un très fort exercice, une très dure épreuve. Hali ni o y'a sɔrɔ ko bɛɛ fanga kow ka gɛlɛn bibi na an ka jamana kɔnɔ o n'a ta bɛɛ kunnafonidilaw bɛ ka se ka u jeni yɔrɔ fin kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni camancɛ fanga in kɔnɔna la. C'est vrai, même si on n'arrive pas à changer, on n'arrive pas à orienter vers bi a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ ka se ka baara kɛ a ɲɛma kunnafonidilaw b'u seko la bɛɛ fanga sabatili la Mali kɔnɔ. Continue dans le sens de la démocratie. Donc la presse joue son rôle. Il est quand même très difficile de dire que la presse
joue pleinement ce rôle. A ka gɛlɛn bi bi na k'a fɔ ko kunnafonidilaw b'u ka baara kɛ ka ɲɛ. An tɛ ka se k'an ka baaraw kɛ wa an siralen don. Sabula fanga min b'an kunna a ma nɔgɔn. K'a sɔrɔ kunnafonidilaw bɛ jamanadenw bɛɛ de jɔyɔrɔ la. Et pour ça, je crois que les autorités voient souvent des mauvais et justement les agissements des journalistes. Kunnafoni siraw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka bɛɛ fanga sabatili la. Nka an bɛ waati min na i ko sisan Mali kɔnɔ, a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ. K'a sababuya kɛ an bɛ camancɛ fanga min kɔnɔna na, maa tɛ min ban waati kelen dɔn. Nin tun ye Mayimuna Dawu ka sɔrɔlenw ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛɛ fanga ko kan. Mali i n'a fɔ jamana wɛrɛw impôt sarali ye wajibi ye waleya don min kan ka kɛ nka ŋaniya jira tɛ o musakaw de bɛ don jamana jɔli sen fɛ i n'a fɔ kalanko kɛnɛyako sirabaw dilali ko o n'a ɲɔgɔnna caman ɲininkali to min bɛ sigi yala impôt sarali dɔrɔn de bɛ se ka jɔ ni jamana wagandɛ ye wa walima yala jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ k'i ka impôt sara i n'a fɔ a kan ka sara cogo min jaabi caman bɛ sɔrɔ Nana Kadija Kone ka nin ɲinili kɔnɔ. Mɔgɔ min tɛ impôt sara o de ka ca ani min b'a sara ye quoi Mali kɔnɔ. Kɛnyɛrɛ ye o feerekɛlaw ka fara butigitigiw kan olu bɛɛ lajɛlen wajibiyalen don ka nisɔngɔ sara jamana ye sabula a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ka ɲɛtaga la. Impôt ninnu jatelen don ka kɛ fɛn ye min ni jamana ɲɛmaaw b'a minɛ jamanadenw na yaasa ka se ka jɔ an ka jamana musakaw kɔrɔ. O de y'a to maa o maa n'i bɛ baara la walima n'i bɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛda la impôt bɛ minɛ i la bɛɛ lajɛlen ka nafa kama. O de la a ka kan bɛɛ k'i ka impôt sara ni o ye i ka nisɔngɔ ye. Nka an fɛ yan Mali la jɔn kelen de bɛ a ka nisɔngɔ sara a kan ka sara cogo min na yalima o wari in bɛ bɔli kɛ yaasa jamana k'i jɔ an ka musakaw kɔrɔ wa. Dans les temps normes wari min bɛ sara État ye a kan ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la. Voilà parce que n'i y'a jateminɛ activité fanga ka bon dugu kɔnɔ donc bɛɛ mana kɛ activité la ko bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ bɛɛ bɛ dɔ fɛnɛ di. Bon déjà ko Mali 22 millions d'habitants an ka ca n'o yɛrɛ bon hali n'i y'a ta 10 millions d'habitants ko o bɛɛ impôt sarala ye 10 millions tɔ in tɛ impôt sara. Par exemple an ka ta mototigiw ma minnu bɛ vignette ta ne vignette la vignette ye 6 000 francs n'i ye 10 millions d'habitants ta ka 6 000 francs k'a lagɛ ka multiplier par 10 millions a bɛ bɛn 60 milliards de ma. N'a y'a sɔrɔ ko ka yɛlɛma don environnement dɔ la a kan ka se ka yɛlɛma don a la dɛ. K'i ka impôt sara o wajibiyalen don jamanaden kelen kelenna bɛɛ kan wa sara cogo caman de bɛ a la. An ma dafalen bɛɛ sara an ka dama deli ka tugu yɛrɛ hali sisan i taara b'a yɛlɛlen sɔrɔ ni jamana bɛ ka taa normal la hali ni bakuruba sarali bɛ digi dɔw la a bɛ se ka kɛ kalo kalo ni minnu bɛ se k'u ta sara ou bien kalo saba chaque trimestre minnu bɛ se k'u ta sara a bɛ se k'o fana bila sen kan pour que u ka dɔgɔtɔrɔ sara a kana jouer kan quoi. Ni mɔgɔ convaincre mɔgɔ bɛ continuer ka impôt sara normal la mais chaque fois n'a fɔra k'a bɛ ka ta mɔgɔ kelen ni yɔrɔ n'a fɔra ko jama ni yɔrɔ mɔgɔ kelen mɔgɔ t'o ta bon n'a tigi minɛ ni kɔngɔ wala komi transition kelen na dɔw bɛ ka bɔ a la sisan. Maa dɔw bolo impôt dɔrɔn tɛ labɔli kɛ yaasa ka se ka jɔ jamana musakaw kɔrɔ. Non, à mon humble avis, cela ne suffit pas parce que l'État a beaucoup de rentrées. Ne hakili na impôt dɔrɔn tɛ jamana lataga ɲɛ sɔrɔ sira wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ impôt ye i n'a fɔ so feerew ani commerçant baw olu n'u ɲɔgɔnna caman. C'est là où l'État est défaillant. Pour moi, l'État doit percevoir ses impôts sur ces trucs-là. Impôt caya fara a dɔgɔya kan a b'a jeniyɔrɔ fin jamana ɲɛtaga ko la nka o n'a ta bɛɛ maa dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko maliyɛn tɛ impôt sara i n'a fɔ a kan ka sara cogo min na. A bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ i n'a fɔ a tɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na parce que n'i y'a mɛn impôt ko bɛɛ kan ka kuma dɔ la quoi maliyɛn de t'a ka impôt sara a sara kuma la i bɛ taa impôt de juru sɔrɔ mɔgɔ dɔw la kalo kelen tɛ kalo fila tɛ fɛn min yɛrɛ bɛ sara san kɔnɔ a bakulubaw bɛ sara san kɔnɔ a wari bɛ Mali bɔ nɔgɔ la a b'an bɔ dingɛ kɔnɔ mais o k'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ ka impôt sara quoi lawaleya bɛ mun na i b'a ye impôt minnu yɛrɛ tɛ se ka négliger yɛrɛ fo n'a kɛra péage ninnu ni wala fond de soutien ko ninnu i b'a ye pan tɛ se ka k'olu kunna. Mohamed Bill Tarawele ni ale ye communauté mairie délégation maa dɔ ye bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye impôt suguyaw kan ani u nafa jamana kɔnɔ. Impôt suguya ka ca sabula n'i kɛra baarakɛla ye i b'a ye k'a fɔ ko prélèvement dɔ bɛ kɛ maa minnu bɛ sara kalo la u b'olu wele ko ITS traitement des taxes et salaires donc impôt bɛ bɔ i kun maa mun fana bɛ yen nɔ n'i bɛ jago kɛ baara mun exercer i b'a sɔrɔ a impact bɛ sigida kan
pour que ka se ka sigida ɲɛnamaya cogo min na ni impôt sarala saracogo la k'a don a da fɛ a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman b'an ka jamana ninnu kɔnɔ a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ fɛnɛ fɛ parce que gɛlɛya dɔ tun bɛ yen fan in fɛnɛ la parce que maaw n'i ye commune ta ka jateminɛ maa fɛnɛ caman tun bɛ yen nɔ u tun tɛ sɔn a kan hali TDRL ko kuma mun bɛ fɔ ne k'a sara parce que u b'a fɔ ko n'a sarala n'a taara don maire poche kɔnɔna la tagacogo tɛ k'a la nka bi an bɛ yɔrɔ min na mara mun bɛ yen sisan nɔ an ka jamana kɔnɔna la a tɛ kun maa si la ko jamana kɔnɔden dɔ k'a bolo don a kun sisan nɔ k'a ka taxe sara ko ka taa maire dɔ poche la. impôt jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔ kow la mali la yan nɔ nga a sarali o tolen no ŋaniyako bolo dɔw b'u ta sara dɔw fana tɛ sɔn a sarali ma hali n'o y'a sɔrɔ a nafa ka bon kosɛbɛ impôt ɲɛmayaso ka fɔ la maliyɛn damadamani dɔrɔn de bɛ u ka impôt sara a saracogo la hali ni o y'a sɔrɔ kɛmɛ sara la jamana jɔlen no ni 54 ani buruburu ye san 2024 musakaw la o min taar'i jɔ fo sefa wari miliyari 1,260 la a bɛ maa kamana gan k'a ye k'a fɔ ko kɛmɛ sara la ko maliyɛn maa 5 dɔrɔn de bɛ yen min bɛ impôt sara a saracogo la. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min an ka duguma kalansow ka fara sanfɛ kalansow kan jateminɛw y'a jira k'a fɔ musomanin caman bɛ yen minnu bɛ jagomisɛnninw kɛ walima ka fara baara wɛrɛw kan ekɔli senfɛ yaasa k'u ka musaka misɛnninw sɔrɔ u caman bɛ nin baara in kɛ ka d'a kan se bɛrɛ t'u ye hali n'a y'a sɔrɔ waleya don min kan ka tanu nka a kɛlen don sababu ye ka fiɲɛ don dɔw ka kalanko la ka da sira caman kan walawalali caman bɛ sɔrɔ Abdulayi Mayiga ka nin ɲinini kɔnɔ. en chiffre et en lettres, ça. Kuma caman n'i taara an ka kalanyɔrɔw la jango école fondamentale ani sanfɛ kalanso i bɛ taa musomanin caman sɔrɔ yen minnu b'u to kalan na ka baaramisɛnninw kɛ kɛrɛfɛ maa caman b'u cɛla minnu b'u to kalan na ka baaramisɛnninw kɛ kɛrɛfɛ walasa ka se k'u ka kalan musaka dɔw sɔrɔ. Ne bɛ ka baara min kɛ ni kalan jiginna de ne bɛ taa sugunikura la ka taa logo feere yen nɔ o la ka se ka n ka kalanminɛnw san o la a bɛ dɔw sɔrɔ mɛ a ma se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ hali liburu dɔw bɛ olu ma san. Ne bɛ ka baara kɛ ne bɛ n sigi an ka dala ka feere kɛ ne ye mun sɔrɔ ne b'o don liburu ni fɛnw na. Mali sariyasunba kura b'a yira a ka sariyasen 10nan na ko kalan ye jamanaden bɛɛ ka hakɛ ye. O kumakan ɲɔgɔn nana a sariyasen 11nan na tuguni nga musomaninw k'u to u ka kalan na ka baara yɛrɛw kɛ hali n'a y'a sɔrɔ baaramisɛnninw don a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ lase u ma. A kɔlɔlɔ ka bon a kɔlɔlɔ ka ca fana a kɔlɔlɔ ni npogotigi m'a dɔn fo tigitigi kalan ye nafa ye min ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ las'a ma parce que a bɛ se ka bɔ kalan na mais ni an mɛtiriw bɔra kalama an b'an seko kɛ fana pour que a tigi ka maintenir ka bila école la. N'i y'u ta kɛmɛ la i t'a sɔrɔ kelen dɔrɔn de bɛ a la mun bɛ se ka kalan kɛ a ɲɛ ma i n'a fɔ kalanden tɔ sabula ka d'a kan u bɛ taa feere minnu kɛ a b'u sɛgɛn parce que u bɛ taa baara dɔw kɛ a ka bon u yɛrɛ fanga ma donc a dɔw mana na kilasi kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ sunɔgɔ bon a dɔw yɛrɛ fana mana na i t'a sɔrɔ farikolo sɛgɛnna u dɛsɛlen don u tɛ se ka cours participer ka ɲa donc o gɛlɛya kɔni fana bɛ a ko la kosɛbɛ. Denmansaw fɛ fɛn caman de bɛ yen min bɛ kɛ sababu ye den musomaninw k'u to kalan na k'a sɔrɔ ka baara wɛrɛw kɛ kɛrɛfɛ. Ni i bɛ kalan na ni mɔgɔ t'i bolo so ka i dɛmɛ ni mɔgɔ t'i bolo so i bɛ se k'i jigi da min kan kalankɛ minɛnkow hali i don finikow ni u ye baaraninw kɛ kɛrɛfɛ u bɛ ɲɔgɔn encourager ka don a la parce que a ka fisa ni ko caman ye. Sanfɛ kalansow yɛrɛ la a kɛwale bɛ kɛ ka caya EPSEG yɛrɛ kɔnɔna na musomanin caman bɛ yen minnu b'u yɛrɛ ye nin kɛwale in kɔnɔna na. Bon ne bɛ la ka kalan kɛ ni heure de pause sera donc zirani bɛ n bolo n b'a feere 25 francs a bɛ n dɛmɛ n ka transport sɔrɔli la ani fɛn caman n ka dumuni sɔngɔ ninnu quoi. Den musomanw k'u to sanfɛ kalan na ka baaramisɛnninw ni feeremisɛnninw kɛ kɛrɛfɛ EPSEG ɲɛmɔgɔw ka fɔ la a man ka kɛ gɛlɛya ye jango se bɛrɛ tɛ minnu mansaw ye. Bon, moi je pense que c'est normal vu l'état sociopolitique du pays. Ne bolo min bɛ ni kalanden ninnu bila ni feere ni ni baaramisɛnninw la o ye jamana yɛrɛ taabolo ye. A ka gɛlɛ sanfɛ kalanden caman kana k'i to kalan na yan nɔ ka to ka weleli kɛ kuma caman k'i masaw ka wari ci i ma ni maa minnu y'a dɔn u yɛrɛ ma ka to ka baaramisɛnninw kɛ kɛrɛfɛ walasa ka musaka dɔɔni sɔrɔ ne ma baasi foyi ye o la ne yɛrɛ b'u kɔkɔrɔma don o sira kan an ka sanfɛ kalanso la yan o baara ninnu bɛ jate kɛn yɛrɛ ye baaraw de fɛ ka d'a kan n'u y'a daminɛ kabini sisan tagalen ɲɛfɛ hali ni u tilara kalan na u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Aussi c'est lancé aussi dans des activités
je risque de revenir encore. Mais il n'y a pas de texte qui l'interdise. Hein? On a coutume... Sariya foyi tɛ yen min bɛ muso ninnu bali k'u ka feeremisɛnninw kɛ kalanyɔrɔ la fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ maaw bali kalan de la. Ils peuvent le faire. Musomanin minnu filɛ nin ye k'u to kalan na ani ka baaramisɛnninw kɛ kɛrɛfɛ ani feeremisɛnninw tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka nɔ bila dɔw ka kalan na. A caman kɔni ka kalan tɛ laban n'a fɔra ko denmisɛnnin ka taa kalan kɛ sɔgɔma ka bɔ kalanyɔrɔ la ka taa feeremisɛnninw kɛ ou bien ka taa baaramisɛnninw kɛ walasa halisa kalankɛ minɛnko de bɛna san n'a ye a ma nɔgɔ. Denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn na découragé la mɔgɔw b'a fɔ yanni ka taa i ka wari ɲini ka taa don nin na tan i tɛ bɔ i ka don nin baara in na ɲɛ kelen i ka musaka sɔrɔ k'i ba n'i dɔgɔninw dɛmɛ a kɔni kalan tɛ taa yɔrɔ jan. delila ka pan na kun da tana retard la yɛrɛ de o don a tigi ma commande kɛ joona quoi donc ne wulila sɔgɔmada fɛ ka message sɔrɔ mais k'a mako bɛ kɛ joona donc ne fɛnɛ ye kɛlɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ j'ai fini à 10 heures donc n bɛ don 8 heures de mais n tilala 10 heures fana na kura na bɛ 14 heures bɔ fɛ ka jigin. Ça peut être comme un couteau à double tranchant. Musomanin ninnu ka nin baaramisɛnnin kɛli bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u ma nka n'u m'a kɛ dun est-ce que u bɛna se ka na kalanyɔrɔ la wa? Maaw b'u cɛla se foyi tɛ minnu somɔgɔw ye u bɛ nin baara minnu kɛ o de b'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka u ka kalan musaka sɔrɔ cogo min na o de kan ka jate minɛ musomanin ninnu ka ko la. Il faut voir la chose avec une certaine mesure. Mali kɔnɔna na minnu ka baara ɲɛsinnen don den musomanw ka hakɛ tangali ma olu fana fɛ nin baaramisɛnnin ninnu kɛli man ka kɛ baasi ye fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ nɔ bila den musoman ninnu ka kalan na. Parfois ces activités ni musomanin minnu bɛ feeremisɛnninw kɛ ani baaramisɛnnin wɛrɛw k'u to kalan na a bɛ se ka nɔ bila u ka kalanko la ka d'a kan a dɔw bɛ se ka kalan to yen k'u ɲɛsin o baara ninnu ma n'a taara o sira fɛ dɔrɔn a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u ma ni o tɛ fɔ kalanden bɛ k'a ɲini de ka fɛn kɛ a yɛrɛ ye walasa sini ma a bɛ se ka nɔbɔ ko la an fɛ basi fosi tɛ o la. Que dans l'avenir ce sera une femme assez indépendante pour pouvoir subvenir à ses besoins propres. Bibi na gafe si tɛ Mali kɔnɔna na min b'a jira ko denmuso minnu b'u to kalan na ka nin baaramisɛn ninnu kɛ ka hakɛya dɔnnen don hali n'a y'a sɔrɔ maaw ka hakili tɛ boli a kan a ka kan denmusomanin ninnu ka se ka kalan kɛ a ɲɛma k'a sɔrɔ u ma kɔlɔlɔ si sɔrɔ a la. Nin tun ye Ablaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye musomaninw bɛ baaramisɛnnin min kɛ ekɔli sen fɛ. Bamako sifina cakɛda kura dɔ sigilen don sen kan sisan ni a ka baara bɛnnen don livraison ma yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ wele BEX. Ka sabu kɛ ni application dɔ ye u bɛ ka baara kɛ min fɛ ni o kɛlen don sababu ye u bɛ k'u ka ɲinifɛnw sɔrɔ. Umu Kulibali ni a ka kuma bara selu ma an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Bamako faba kɔnɔ wagati min na bolimafɛnw cɛyali siraba kan ani san ka bali ka cun n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka maaw senna sumaya cakɛda dɔ bɛ sen kan min lakodɔnnen don maaw ka ci kɛli fɛ nin cakɛda kofɔlen in laɲɛnamayalen don sifinnakaw fɛ minnu cɛ sirilen don kosɛbɛ u ka laɲiniw sabatilen don u ka baara bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira de kan min bɛ kɛ sababu ye ka sannikɛlaw ani baaraɲɔgɔnkɛlaw ani ka cikɛlaw gɛrɛ ɲɔgɔn na wagati kelen kɔnɔ. Livraison ka bien feere ani ka mɔgɔw ta ka t'u bila o place la bolofara saba de b'an ka cɛkɛda la an min yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye livraison parce que fɔlɔfɔlɔ la an yɛrɛ tun bɛ feere de kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an ye application créé ani an ye partenariat dɔw signé ni mɔgɔw ye pour que ka se ka livraison kɛ a kɛcogo ɲuman na livreur 10 ani minnu bɛ baara kɛ bureau yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ 4. Baara in ka nɔgɔn nka a cɛsiri fanga ka bon sabula ni bɛn kɛra sɔngɔ la ka ban ci kan ka kɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo la o ye baara in tagabolo kolokumama yɔrɔ dɔ ye ni a cikɛlaw bɛ o la bato diɲɛ don o don u cɛsirilen don ni courage ye ani GPS bɛ u dɛmɛ u ka baara kɔnɔ u bɛ Bamako fan caman yala walasa ka restaurant gariw ani maa wɛrɛw ka ci kɛ a kɛcogo la. Dugu mana jɛ an ka baara ye min ye an mana wuli an b'an diya ka 8 heures tun bɛ baara yɔrɔ la donc 8 heures sera an bɛ client wele n'an client sɔrɔ an b'a f'i ɲɛna i ka koli bɛ yan an bɛ fɛ ka taa livrer mu i bɛ quartier min na i b'o fɔ donc après n'an bɛnna an bɛ taa n'a ye. Cɛkɛda dɔw bɛ yen olu bɛ feere de kɛ internet sanfɛ n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ baarakɛla ninnu donc n'u ye feere kɛ u b'u ka feere ci anw ma an bɛ u ka client wele ka taa d'u ma u sigiyɔrɔ la donc an ni cɛkɛda wɛrɛ min bɛ baara kɛ n'o ye a tɔgɔ compagnie de transport ye donc olu n'u ka minɛnw nana an de b'u ka minɛnw ta ka taa don sigiyɔrɔ la e mɔgɔ min fana bɛ yen k'i bɛ fɛ ka voyager i bɛ se ka don application kɔnɔ na i b'i ka billet ta
fi sigiyɔrɔ la ani restaurant fana baara kɛ minnu bɛ dumuni feere mɔgɔ mɔgɔ bɛ dumuni feere donc i bɛ se ka appel kɛ anw ma an bɛ moto taxiw bila i ka disposition na ani mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ta bɛ tɛmɛ application de kan k'i tɔgɔ ni jamu don k'i ka quartier sɛbɛn i bɛ quartier min na n'a bɛ taa quartier min na n'i y'o don dɔrɔn donc message bɛ na anw kunna k'i ye commande kɛ. Sannikɛlaw bolo Bexi bɛ danaya teliya ani sɔngɔ damatɛmɛdiya de ko fɔ. Ne bɛ n ka livraison kɛ Bexi la parce que wa teli u nafa ka bon passé ma ca Bexi la mun ka di ne ye wa danaya n'u ko wa i ka heure minɛ bɛna wagati min na a bɛ n'o la foyi tɛ tɛmɛ a kan non depuis ne n'o ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ problème kɔni t'a la danaya dɔrɔn. Ni cikɛla ninnu kelen-kelenna bɛɛ kɔfɛ gɛlɛya dɔ de bɛ yen ni o bɛ tali kɛ bolimafɛnw cayali siraba kan ani polisiw ka sɛgɛsɛgɛli banbali ka fara samiya kan ni gɛlɛya ninnu bɛɛ n'a ta ni cikɛla ninnu bɛ ka se k'u ka baara kɛ a kɛcogo la ka kɛɲɛ ni labɛnko ɲuman ye ani cɛsiri u b'u ka baara kɛ diɲɛ don o don walasa k'u dahirimɛ sɔrɔ hɔrɔnya kɔnɔ. Gɛlɛya sɔrɔ embouteillage la en même temps a b'a sɔrɔ sira yɔrɔ tiɲɛnen don ni doni bonyana kosɛbɛ polisiw fana b'an lajɔ bon ni san bɛ ka na an bɛ sanbɛmana ɲini pour que an ka se an seyɔrɔ la donc ni sira man ɲi an bɛ taa dɔɔni pour que an ka se an seyɔrɔ fana na. Se ka min fɔ o la comme sisan an dontɔ don samiya kɔnɔ san bɛ ka na tile fila in na kosɛbɛ donc o bɛ an ka livraison ralenti an ye précaution dɔw ta k'olu bila en place pour que ni nin cas sugu ninnu kɛra an ka se ka livraison kɛ cogo min na ani embouteillage fana b'an sɛgɛn kosɛbɛ donc an bɛ raccourcis de utiliser kosɛbɛ pour que an ka livreur ka se ka teliya ka se ka pan embouteillage kunna yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Don n'a nataw la u bɛna ko kura wɛrɛw don u ka baara kɔnɔna na minnu kun t'a la kɔrɔlen. An ka projet la fɔlɔ la an kun tɛ mɔgɔ ta kosɛbɛ n'o ye ka moto taxi kɛ an ka baara kun bɛnnen bɛ livraison ma mais an ka client yɛrɛ de y'a yira n na k'a fɔ k'an ka don moto taxi la donc sisan tile filɛ in na an kɛlen bɛ ka moto dɔw bila en place pour que ka mɔgɔw ta. Dugu min kɔnɔ ni baara kelen o kelen bɛ se ka kɛ ni gɛlɛya ye Bexi y'a yira ni layidu ani u ladamu cogo ye ko Mali sifinnakaw bɛ se ka ci lase min dan tɛ koli dɔrɔn ye u bɛ se ka hali siniɲɛsigi lase. A yamaruya dira ka san 5 fara furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka fanga kan Général des corps armés Assimi Goïta k'a sɔrɔ kalama ta a ye o waleya in kɛra CNT mɔgɔw ka sariya su in voteli kɔfɛ alamisa don juillet kalo tile 3 san 2025 ni a kan ka sɛmɛntiya ni bolonɔ bila ye jamanakuntigi yɛrɛ fɛ walawalali caman bɛ sɔrɔ Zeynabou Gueye fɛ. Le projet de loi adopté s'inscrit dans le cadre de la mise en œuvre des recommandations des concertations des forces vives de la nation et des Maliens, notamment la révision de la charte de la transition en accordant au chef de l'État un mandat de 5 ans renouvelable à partir de 2025. Conseil national de transition CNT n'o ye sɛrɛ sunba ye min bɛ jamana ka lajɛba nɔnabila o ye bɛnkan sɛbɛn kura dɔ kɛ ni wote ye tɔnden 130 ye alamisa don juillet kalo tile 3 san 2025 lajɛba in tun bɛ tali kɛ Assimi Goïta ni ale ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye ko o ka kɛ Mali jamanakuntigi ye ni san 5 fanga ye wa ko a bɛ kuraya ka sɔrɔ hali ni kalata tɛ wa ko waati dan tɛ ni sariya in fana b'a to jamanakuntigi gouvernement tɔndenw ani CNT tɔndenw u ka se k'u sen don kalata nataw la minnu bɛ kɛ sababu ye ka camancɛ fanga ban. Maliki Diaw ni o ye CNT ɲɛmaa ye o y'a jira ko ni tali in bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma don Mali jɔliko la wa a y'a jira k'a bɛ bɛn jamanadenw sago ma min bɔra jamana jɔli lajɛba in na. Hakilina jiginna u nana fanga la ni fanga dafiri 2 ye san 2020 ani san 2021 sanw na nga finitigilakaw tun ye layidu ta k'u bɛ fanga segin civiliw ma marisi kalo san 2024 la layidu min ma timɛ ni dawula caman ye wa ko ni sariya mun tara k'a bɛ to sen na fo san 2030 waati k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ kalata siratigɛw la. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.